Nin y'a yira na fana min ye ɛwa kufi fula ye, saloli bɛ kɛ kufi fula kan. Kufi fula saloli bɛ k'o kan, mais saloli kufi fula kan, komi an tɛ fikihu yɔrɔ la, nana hadisa kɔnɔ, an b'o fɔ ni teliya ye. Ni saloli bɛ kɛ kufi fula kan, sarati damadɔ de b'a la, sarati duuru ɲɔgɔnna b'a la. A sarati fɔlɔ ye mun ye? Saloli ka kɛ kufi fula, a k'a sɔrɔ sen fula sɛnɛyalen don n'aw fula la. N'i b'a fɛ ka saloli kɛ ka kufi kan ou bien i ka sisoti, i bɛ saliji dafalen de ta. N'i ye saliji dafalen ta, u b'i ka kufiw don i sen fula la ou bien i b'i ka sisotiw don. N'u y'u don nin kan, saliji dafalen kan, n'i tɛ taama la, i sigilen bɛ dugu kɔnɔ de, tile ewa su ni tile dir'i ma, eri 24, olu dir'i ma, i bɛ se ka saloli kɛ i ka sisoti kan ou bien i ka kufi. Mais n'a y'a sɔrɔ saliji dafalen, i y'u don u sen na, u m'u bɔ yɔrɔ la dɛ, u m'u bɔ dɛ, u tori sen de la. N'i ka saliji tiɲɛna, i ye saliji kura ta, depuis i ye ewa sisoti ninnu don saliji ka fana, ou bien i ye kufu ninnu don saliji ka fana, i m'u bɔ fo ka taa saliji tiɲɛ. Ni saliji tiɲɛna, i bɛ saliji kura ta, i bɛ saloli k'u kan. N'i tɛ taama la, eri 24, su ni tile dir'i ma. Min ni eri 24 b'a ta yɔrɔ jumɛn? Saloli fɔlɔ. Misali la, sɔgɔma fajiri, e ye saliji dafalen ta, i ye sisotiw de ou bien i ye kofinw don. Sali fana y'o saliji sɔrɔ i la, lagasara y'o saliji sɔrɔ i la, futuru y'o saliji sɔrɔ i la. Bon, sago safo de sa, sani safo ka se, e taara ɲɛgɛn na ou bien i ka saliji tiɲɛna. Safo, i ye saliji kura ta, i ye saloli k'i ka kofiw kan. Le eri 24 min dir'i ma, a b'a ta ni saloli fɔlɔ de la. Kofi donni tɛ dɛ, saloli fɔlɔ jate in bɛ ta. Su ni tile min dir'i ma, a b'a ta saloli fɔlɔ de la. Han, salo awɔ, a b'a fɛ safo in de la. Safo wagati ye saloli min kɛ, han, ewa leri eri 24 min dir'i ma, jate b'a ta o de la. Kofinw donni sen na wagati min, jate ta o la dɛ. Saloli fɔlɔ min kɛra safo wagati, jate bɛ ta o de la. Bon, n'a y'a sɔrɔ i bɛ taama denya de la, eri 72 de dir'i ma, su saba ani tilew, eri 72 dir'i ma. Ni eri 72 fana, an y'a fɔ cogo min, kofinw donna sen kɔnɔ wagati min, a ta dati in t'a ta o la dɛ, dati in b'a ta i ka saloli fɔlɔ de la. Nin ye a kiiri suruma fɔlɔ ye. Bon, filanan, an yakuna satirayini lirzilayini mal kabayini. Pour ka saloli kɛ kofi kan ou bien sisote, a ka sɔrɔ sisetu fila ou bien kofi fila, u b'u sen fila sutura ka fara alikabakuru fura kan. A ka sɔrɔ alikabakuru fura dogolen de. Sisoti dɔw bɛ a samaralama de don, a tɛ se alikabakuru fura ma, saloli tɛ kɔ kan dɛ. U bɛ samara min bɛ alikabakuru fura duguma, alikabakuru fura ma dɔgɔ, saloli tɛ kɔ kan. Fo alikabakuru fura in ka dɔgɔ dɛ, kofi k'olu dɔgɔ dɛ, sisoti kɛ olu dɔgɔ dɛ. Nin ye sarati filanan ye, saloti bɛ kɛ sisotini min kan ou bien kofi min kan. A sarati sabanan, an yakuna tahirayini, a k'a sɔrɔ i ka sisoti fila in sɛnɛyalen don ou bien kofi fila, a k'a sɔrɔ sɛnɛyalen don, kofi sobilenw tɛ. O delila ye mun ye? Parce que don dɔ la, ciden k'a to sali la, a y'a sɔrɔ wagati u bɛ sali ni samara de ye. Jibirila nana a fɔ a ye ko a ka samaraw sobilen don. Ciden y'a to sali la ka sen fosi ka b'u kɔnɔ. Donc dɔnnikɛbaaw y'a yira, samara min sobilen don, kofi min sobilen don, sisoti min sobilen don, sali tɛ saha o kɔnɔ. Ni sali tɛ saha kɔnɔ, saloli tɛ ɲa kan. Nin de ye sarati sabanan ye. Sarati naani na, an yakuna almasihu fil wudu duna alghusl. Saloli sisoti kan ou bien saloli kofi kan, o ye de hadasul asqar. Ni saliji tiɲɛna de, i bɛ saliji ta, saloli bɛ kɛ o de la. Mais ni janaba de ye mɔgɔ sɔrɔ, fo i k'i ka sisotiw bɔ, i ka kofiw bɔ, i ka janaba ko dɛ. Saloli tɛ ko ka o la dɛ, janaba la dɛ. Saloli bɛ ko kan sobe fitini de la, saliji ta. Mais n'a nana janaba ko de la, u bɛ bɔ dɛ. Duurunan, an yakuna fi asna'il muddatil muhaddada. Kufi sarati ewa duurunan, saloli ka kɛ wagati kɔnɔ, wagati min dir'i ma, wagati min dir'i ma, saloli ka kɛ wagati hakɛ dɔ kɔnɔ. An y'a fɔ cogo min, eri 24 n'i tɛ taama la, eri 72 n'i bɛ taama la, su ni tile n'i tɛ taama la, su 3 ani tile n'i bɛ taama la. Bon, an ye jate min fɔ aw ye fɔlɔ, safo kɔfɛ, e safo wagati ni e ye saloli k'i ka kufi kan, an m'a fɔ n'i tɛ taama la, jate b'o ta o de la wa? Ni jate y'a ta o la, o dugusɛjɛ i ye saloli k'a kan fo ka taa eri 24 in dafa. Ni eri 24 dafara, o kɔfɛ n'i bɛ saliji wɛrɛ ta, kufiw bɔ dɛ, saloli tɛ sahu ka tuguni dɛ. N'a dafara, fo i k'u bɔ dɛ. N'i bɛ saliji wɛrɛ ta, sagi k'u bɔ de, ka saliji kura ta k'u dɔn, wagati banna i bolo. Bon, dɔnkɛbaw ka kuma bɛ yɔrɔ jumɛn sisan? Mais n'a y'a sɔrɔ saloli wagati banna, mais e ka saliji b'i la, e ka saliji in bɛ tiɲɛ wa? Misali la, an ka misaliya kɛ, kufiw tun bɛ sen na, i tɛ taama la, u bɛ sisoti bi futuri, i ye futuri saliji min ta ka saloli kan, o kɛra i ka dati bannen, mais futuri saliji b'i la. Yala an ko ni ewa futuri saliji bi e la, ni saloli dati bannini min filɛ nin ye, yala a bɛ daga i ka safo sali ni futuri saliji ye wa? Parce que i ye futuri saliji kɛ saloli kɛ, saloli dati fana banna. Saliji tiɲɛna ba ou a ma tiɲɛ? Kuma sahale, i ka saliji ma tiɲɛ. N'a bɛ ni saliji tiɲɛ fɛn min sɔrɔ, saloli in dati in banni t'i ka saliji tiɲɛ. I bɛ se k'i ka safo sali ni o saliji ye. Ni o saliji tiɲɛna de sa, fo i ka kofiw bɔ, ou i ka sisotiw bɔ. Ninnu faamura? Ninnu ye kofu tɛ ka surunya. N y'a fɔ cogo min, an tɛ fikihu yɔrɔ la. N'i bɛ fikihu bɔnda la de, i bɛ ninnu, ayiwa, i b'u tan d'u ma kosɛbɛ. Mun ye al-imamatu? O fɔra hadisa in kɔnɔ. Min ye jalamugu, jalamugu fana ye façon fila ye. Jalamugu siri, o don an y'a fɔ, jalamugu sugu dɔ bɛ yen, o bɛ meleke kun na, i ma kun bɔ a la, i y'a yɛrɛ meleke kun na komi kufula bɛ kun na cogo min, mais i ma kun bɔ a la. Nin ye jalamugu cogoya filanan. U b'a fɔ nin de ma al-imamatu sammayi, al-imamatu sammayi, u b'o de wele o de la ko jalamugu min ni ewa ewa fɛn t'a la, kun t'a la. Jalamugu cogoya filanan, ka jalamugu meleke komi an y'a fɔ cogo min ko ciden ye a kun bila ewa a kaman fila ni ɲɔgɔn cɛ ka kun bɔ a la. Nin ye jalamugu cogoya filanan ye. Nin jalamugu cogo filanan, cogoya filanan min, cogo fila min filɛ nin ye, dɔnnikɛbaaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ bɛɛ. U ko jalamugu cogo fɔlɔ, ni kun tɛ jalamugu min na, dɔnnikɛbaaw dɔ ko ko saloli tɛ ko o kan, ko i b'o bɔ dɛ. Komi kun bɛ min na, melekela kun bɛ min na, i y'a dɔ bɔ ewa ewa i i i i i fɛn kɔrɔ, kan kɔrɔ, i kan kɔrɔ fana, ko i bɛ saloli k'o kan. Ibn Usaymin rahimahullah, tuma min a ye nin kuma fila fɔ, ani Ibn Taymiya ani jahiriyaw, Ibn Taymiya, jahiriyaw, Ibn Taymiya, Hanabilaw ka ewa kumaw dɔ la, ani Sheikh Muhammad ibn Salih Uthaymin, olu ye min giriya, jalamugu cogoya fila in bɛɛ saloli bɛ k'a bɛɛ kan. Cogoya fila in bɛɛ saloli bɛ k'a bɛɛ kan, o de ye kuma sahalen ye. Cogoya filanan, yala jalamugu n'i ye ale b'i kun na pour ka sɔlali k'a kan, yala ale fana sarati ye a ka dɔn kun sɛnɛyalen kan wa? O b'o ta ka sarati ye. Dɔnnikɛbaaw ka kuma fila b'o o fana la. Min ye jahiriyaw ani hanabilaw ka kuma dɔn, ani Sheikhul Islam Ibn Taymiya ani Ibn Usaymin rahimahullah, u ye mun sabati o yɔrɔ fana la, ko min ka kɛnɛ, min ye arajihu ye, jalamugu saloli k'a don sɛnɛya kan, o t'a sarati ye. Minnu ye ewa ewa sɛnɛya kama sarati ye, u y'a kiyasu kufi de la. Bon, ko kufu ni jalamugu tɛ kelen ye, kufi ka kiiriw ni jalamugu kiiriw tɛ kelen ye. A sabatira kufi ka kibaruya la, ciden ye dati fɔ olu la. Ni min ye jalamugu saloli, hadisa mana ni ciden ye ewa sɛnɛya ko fɔ o la, a m'a fɔ ka don sɛnɛya kan. K'o fana kuma sahalen, hari ni jalamugu ma don sɛnɛya kan, donna sɛnɛya kan, ma don sɛnɛya kan, saloli bɛ kɛ jalamugu kuma sahalen. Jalamugu cogoya sabanan, yala jalamugu saloli dati b'ale fana la wa komi kufi? Yala dati bɛ jalamugu fana saloli wa komi kufi wa? Kuma sabanan jalamugu ko la, o fana kuma sahale ikhtiyar ni Sheikhul Islam Ibn Taymiya, Ibn Taymiya ye min sugantiya ani Ibn Usaymin ye min sugantiya, dati ko tɛ jalamugu ta la, dati tɛ jalamugu ta la. Nin bɛ k'a yira jalamugu ni kufi tɛ kiyasu ɲɔgɔn na, u tɛ kiiri kelen ye, parce que kufi bɛ yɔrɔ min, o sariya sen fila sariya ye koli de ye. Jalamugu bɛ yɔrɔ min depuis galɛ, o sariya ye saloli de. U ka kiiriw tɛ kelen ye. Donc kuma sahalen de filɛ nin ye nin ko saba la, sɔsɔli b'o la dɛ. Mais an y'a fɔ cogo min, n ye an tɛ fiqhu yɔrɔ la, an bɛ hadisa fɔ de la, o pour ka ninnu hakili jigin la dɔɔni dɔɔni dɔrɔn. Bon, jalamugu saba, lahala saba faamura. Min ye k'a fɔ ni jalamugu sugu de saloli bɛ k'a kan, ni jalamugu sugu saloli tɛ k'a kan, kuma sahalen, fɛn o fɛn ye jalamugu de, kun bɛ min na, kun ma bɔ min na, saloli bɛ k'a bɛɛ kan, kuma sahalen. Mais kufula ou bien ewa ewa nin kala sugu min filɛ nin ye ka biri kun na, saloli tɛ kɛ ninnu kan, saloli tɛ kɛ ninnu kan dɛ. Saloli bɛ kɛ jalamugu, saloli kɔni bɛ min bɛ kɛ min kan, ewa saliji la, a k'a janto a la, jalamugu, sisoti, kufi, saloli bɛ kɛ ninnu de kan. Mais min ye hari dɔw n'u bɛ beereni dɔn u bolow la, sɔniw la, dɔw bɛ saloli k'u kan, saliji tɛ ka ta kan ko k'a kɛ komi saloli, o tɛ bɛn dɛ. Ibn Usaymin y'o bɛɛ hakili jigi kɛ saraku la. Ni beereni b'i bolo la, ni saliji wagati sera, beereni b'i sɔniw la, a gɛrɛtɛ ka bɔ a la, saliji tɛ sa k'a to sɔni na. Sɔni bɛ farida yɔrɔ de la, ka beereni dalen to a kan, manalama de don, a bɛ da sɔni kan de, ji tɛ sɔni sɔrɔ, a bɔ a la de. Saliji tɛ saha beereni kan, i b'a bɔ i bolo de la ka saliji ta. O ka faamu mɔgɔ bolo. Donc jalamugu cogoya filanan, jalamugu donna sɛnɛya kan, o ma don sɛnɛya kan, saloli bɛ k'a kan. Jalamugu suguya sabanan, dati tɛ jalamugu saloli ko la. An tun bɛ ɲɔgɔn hakili jigin minnu na kufiw ka ko la ani jalamugu ka ko la, a ye nin yɔrɔ de. Sinon n'i ye majahabiw lajɛ yɛrɛ, majahabi malikiya ale tɛ sɔn saloli ka kɛ jalamugu ka fɔ darura. E bɛ yɔrɔ la, i ka jalamugu melekɛla cogo dɔ la, n'i ko i k'a foni, a fonini ka gɛlɛn, majahabi malika bɛ sira di saloli ka kɛ jalamugu kan nin yɔrɔ de la. Sinon olu bolo, i tɛ saloli kɛ jalamugu kan. Mais kuma sahalen, saloli bɛ k'a kan.